Balima Anyokma, très urgent et très grave. Amporaka information tellement d'ostro. Ko tero tara. Uye dogono ma bidru ni ko faga dugu kelemna. Ku segira ka taga o dugu kele fana tuguni. Malion ku keleme ka ta tasuma de wuli o dugu labi. Mali ni Sénégal frontière la dugu do fana be tuguni. Bina jaraka mogo be ka taga tasuma wuli o dugu la. Car de transport chama keleme kuga transport jo amboro na ko bi. Anyo o information fana soro amba fo bela jelengena aw ay voyage joni watina u kanon negen kaka voyage ko anga do ban balma dogono ye tiere la ne dabal ban ko de malion aw na nga jangani kuma la me urgent c'est très urgent le 15 mois 2026 ayala me dimanche de là 17h18 minutes ayala me à l'heure où je vous parle ko gomo so attaquer les notuno donc Odongo ataki kararuna kutara ataki ke ntukuni. Il est là. 17h18 minutes. À l'heure où je vous parle, pour Gomoso attaquer les notuno, donc attaque de Rérum. Combien de salles cercle de Jalasagou. Donc attaquer les à l'heure où je vous parle. Vraiment, en bien pour autorité, beaucoup de menées API et puis deux hommes au secteur là, à Bella Djilinka, on y est un renfort là. Parce que Odongo Kournefana. Drone nana ambu fo yoro la kosobe donc à l'heure où je vous parle ko gomoso attaquer lendo donc ka wulen drone ko secret voilà aya sura ba partager alaka mo jugun mun dessa alaka sedi mo goma abala jele kuma ime sam bela jele kuma ime ni kuma jele ndo ni ndo nte ko dugul et puis encore dugu kelemina utara dogono ma biduru ni ko faga dogo ma bi ulumfla o dugu kelende net se ka famia ma jugu ntara sigo dugu kele la tukunu kata ataki ke kunu dimanche ka dugu je bi lundi la parce que bi lundi 11 mai 2026 malien ota banede ou keleme ali Tombouctou marala utaranga surasu ataki maintenant o image ko mendabo orola wallahi ubeka ataki ke fambe et puis uka aranforu chamane nalembe ubeka bamako ubeka na ngina bamako ko ubeka tayorobe ataki me uteka ataki ke bamako fanfala na folo doni ubeka na ni aranforu de bamako même fo transition vidéo manu ngina akli to yerla o nega conseil di kuma chama me ka fode be da worola ne gantena kuma donc malio anga janga nyorola je abane be ganya magoy abane ganya ma ne ka be jeneta abane ka be jenna wallahi abane ka be jenna abane be jenna mo ganya magoy voilà mo lande be ganya tera ntaro imagine ken kara domina ba amar angene ne information sur bidi voilà angene information sur bi nyaaye page crédibilité mali page dobe crédibilité bu chamana nyaaye o chaman sans fait donc ko mbali ni Sénégal frontière là vers la région de Kay Kolin Karay mais ntado exactement domi ken do tiers là ntese ko fo mais nya sebene ngani ye ka kera ko binaka mo tara ye jini ntara kera kunu de wa akara do nyima de wa tiana nto dondo mais akeni kera kateme donc mfara kan imagine irawla uta bane de ube Tombouctou u kelme kata janda nga surasu nya Tombouctou mara yoro farana ana uyanga surasi chama uyanga surasi do faka Tombouctou ntendo wawla mogo nunu be ki préparer di erebele nunu be kirale ku kale kanedu ko Assimi Goïta ka faga ka be bi mais ne ba ala dili maliga hera be fenfena ala kana no fe maliga hera te fenfena ala kana no ne be down drone donc malion o tebenen ko fe ka bala tukuni et mena oro kalanga jangala me nyoko fe voilà que le groupe de soutien et aux musulmans Jenim a annoncé avoir ciblé un véhicule de l'armée malienne et African Corp avec l'aide d'un agent explosif entre les villes de Niafungé et Sumpi dans la région de Tombouctou dans la nuit du 10 mai 2026. Du 10 mai 2026. Amega kuma ofe oromina. Hein? Mega kuma ofe oromina. Mogon ka aranforu de bekana. Aye aga dugu aga mogo munumbe bamako kofe fa ngilinga. Et puis mobile terror nunu mobile be bubulu sa. Mobile blindé le nebu. John ebe ka mobile blindé di terror mabi. Wallahi ube ka mobile blindé de sorasi sa. Ode ka ne sran kele ngerenga. O meke moto la fa moto be ka buka kola sa mobile blindé le bubulo sa ne.
ani bezi ou be mun nasigi ka ou be metraki mun nasigi ka kisa tijita o bu bolo mobile blende bu bolo awa ou be ka drone fana installation ke mais mo information ma ba o be soro la mais metla chini ou be chini ngene ni alama ke ou bi pendant la journée nya information ngene complet soro wakati mais beaucoup fo parce que ne te fait ka boni info doye ka soro te fait mun kalama ne te fait ka dado faire ne te fait mun maîtriser. C'est ce qui me fait un peu, ça me fait un peu mal. Donc, Abela Djelen y aura ça. N'est-ce pas? Donc, c'est ça. Ne be na mou fo Bela Djelen ngana. Ni attaquer comme nous be sena. Dorete de Maliens, manque d'effectifs au débana. Tout à la tatala. Oye problème floy. Problème flana, Assimi Goïta sorasi chaman de gang abo armée là. Sorasi Kungolo mande Assimi Goïta a begin. On a un problème aujourd'hui. Bon, nous ne pouvons pas faire deux de ka fara olukan, mais deux de ka fara aunkan. Demain baga be olula. Na yoluka mogo fara o remplaçant bena. Faut que la deux de fara okan tuguni. Bon, ni kele mena sénatan. Ou ta dabla ou ta attaqué dabla. Ni kele mena kame abe armée démoralisée di. Bon, no kera dro c'est sur ankan. Ala konoke. Ole kera Syrie. Mogo nous file nous a damene ka ke. Armée fin d'odi, ni surasike mena kella. Finalement avec Jacques psychologiquement. Ou be katana nyu sradika. Ansrama ni yoro dinga. An kumanga son. Kanye kidali ne masaka mun kun kwa. Anga kidali perdi. Ah ni ma benema. Anga kidali perdi. Ah. C'est-à-dire an kunganga anya fo nene bel le cerveau anya surasu la sikika fo Assimi Goïta nunu ngena ali malien me dumuni ko fla de ke clé kono ou be dumuni ko kele aye ma surasi Mali pour que Mali ka sécuriser Mali mogo be surasi dolemba o e boa surasi wa kemedi wa keme ou be million kele pour que Mali ka sécuriser ka fo Mali surasi ka ta ma million kele ndonna abiseka ke mogo ka tseka abiseka ke Algérie dugukolo ka boni Mali tay. Ani limoko ni pana Algérie be ba kalama parce que yuka armée la bendi. Eche. Aw kan armée la je. Ibe Mali dugu do buli, ibe kilomètre keme buli Mali dugu do la ite sorasiye, ite policier, ite douanier. Mali dugu be billahi tallahi ibe kilo keme, kilo bisengin, kilo biworo. Iba buli wala ite sorasiye ite foyi. Mogorema fayna de Mogarema fanyana de. Ni surasi kele nunu yera fanyana. Assimi Goïta nunu yera de afo onyana. Am boroke tola u yera de fanyana. Ko mone mu dona ana. Nene Assimi boroke do ko mone mu dona ulla ko lubna recrutement de ke. O recrutement tarami. Depuis dona musoko ni fana doro unyi na ubeko. Ça c'est déplorable. Bo ameni gele de kono bi. Imagine quand ta dono ma beduru faga. O dugu kele sanga sura Mali armée bataillon keme kuntara yoro la o dugu kele terrorisme tla kata sigo dugu kele matuguni katla kata attaque vere ko la tuguno bisa ke choko jume aw maran foro blakata ma soro si blakata yi o le be dugu kele o le be wuri katla kata sigo dugu kele katla kata kele tuguni kata dogono fa nan kumana aye be diviser aye be ko do ngona flene bi voilà les conséquences et puis nan bora ki critiquer ou bet la ka fo kan were de be ka atoni Mali be ka ci ina fo on dabara ina fo marafa kesse de be boala quoi nya fo ngena on est plus dans la guerre de communication ou bana koyi o trati bana pe ame munabi marafa contre marafa nabe marafa sa nabe marafa bambulo déjà nabe recrutement ke ayake Mali mogo be soro 6 millions kelen la pour que Mali sécuriser Algérie dugukolo ka boni Mali tayu mengo Algérie keleme ka dugu be sip a dugu be fenge parce que ulu sebe do yere madi aw nana o sigi mogo blani ngona la sunguru baw de beta avion be sanga doluma Assimi Goïta Mali sanu mitaka di batru nyangma avion krikra no len demi sanga di batru nyangma o kuma surasi joli recruter an kashira ben flem mona be ninga fagabi Nassimi mabo Mali kuna Mali tinya wallahi ala hal Nassimi yakona dia ala yere de bana c'est-à-dire ala yere de bana simila quoi wallahi billahi Assimi ala janfa ka Mali janfa ka kalikan janfa ni o kedro
o yi bole o yi ka ko kɛ ni bannen de bon a tɛ se ni maliyɛnw y'u sigi ko Asimi de bɛ se don min na an bɛ wuli k'an bɛ Asimi gɛn o ka sɔrɔ Mali hali n'a y'a gɛn nafa t'a la quoi Bamakɔ tɛ nin ya yarɔ u bɛ ka na ɲinɛ Bamakɔ kɔ sisan bon don dɔ la n'an kɔlɔsi u b'u can kan ba ka cɛ de fara u b'an baga ko damanamani kɛ dɔrɔn n'u bɛ don Bamakɔ kɔnɔ u tɛ marifa ci dɛ o ka sɔrɔ u ni Mali officier dɔw bɛnna la ni kɛlɛ bura ka bu Asimi bɛ minɛli la Bamakɔ chauffeur don galon bɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la mɔgɔw démoraliser don mɔgɔw dɔw yɛrɛ dusu bɛ kami u bɛ taa farali bina ninnu kan ka Asimi gɛn o bɛ ka kɛ bi n tɛ dogo aw la maliyɛn caman bɛ bi u ni bina ka di u ni bina bɛ alliance la Asimi contre la o tiɲɛ de Asimi ni bina bɛɛ kelen mais ne t'u fila si fɛ mais ne b'a dɔn maliyɛn caman bɛ bina fɛ bi ka tɛmɛ Asimi kan maliyɛn caman bɛ fɛ bi maliyɛn caman bɛ ka ala deli bi bina ninnu ka Asimi gɛn mais o tɛ Mali ma hɛrɛ ye ne tɛ ala deli o ka kɛ ne bɛ mɔgɔ ka réaction ye a ye taa commentaire kalan ne bɛ fɛ ka sondage kɛ Mali kɔnɔ ni Asimi Goïta kunkolo bɔra dɔrɔn taga commentaire kalan dɔrɔn i b'a dɔn de la maliyɛnw bɛ mun de fɛ maliyɛn dɔ bɛ taa sɛbɛn Asimi ka vidéo kɔrɔ ko vive nin cɛ ye c'est grave faux preuve tɛ dɛ c'est des vrais commentaires ala ka hɛrɛ kan ka Mali ne bɔra kuma la